ma la jouer kalo kile nani samba fla ani muganduru fulibe aw ye faw sikoro la hamnu be ngala je mali kono mali koka ayo bismillah nga bidu kibaru keneka kuna foni damne la kasangani kurungo alamsa ye jouer kalo kile saba feminye conseil national de transition olukoni uka kuma kan koni di kasangani sankura sanduru kura dili anga jamana franche fanga nyema olukoni ma mi yere fene na projet mi konna la ayirala kafo anga jamana franche fanga nyema general d'armée Assimi Goïta fokata CNT mauma ni oye franche fanga kono fama were koni ni ko ukoni mesna sanduru were ke fanga la otena ke abani wa o projet fana be yamaru ya di uma fana ukaseka ukambo jamana nyema sigi kalafili nata ufana ola ni yere konna ayirala kafo sanduru kura mi yere koni dira ni kera kasangani anga jamana di munisigi jamana ko kan oluka la nyini baye kosobe wa o sanduru kura ayirala kafo dobe seka fara aka fara ni akaka ngake Kasangani, conférence internationale sur le financement du développement Otako Nanina Barawi mi koni mbekake Espagne jamana konnala anga jamana yere koni joro falindu anga jamana ministri Abdoulaye Maigani o anga ministri nyama ani ministri Abdoulaye Diop yere o koni feminye ni sigiba yere keneka la unité dowere wala saka seka udado anga jamana fana beseka tono bodamu nu koni soro femi financement ani nyeta kuta fanfala feni akoma ko développement Kiriko mime anga jamana sharia tugubulu wakati la femi avion présidentiel au Kiriko ani katase kalage mina munu koni sani ko kuma fora kasangani anga jamana nyama kora Ibrahim Boubacar Keita le ka fanga wakati ye mina oko yere koni mbe kiritigla ma yere bolo o kama anga jamana ministère public ale koni ala yini ke femi ni kiritika ba yere koni fe ko u koni ka sharia ka busanta ka manya ngine kelengele bela jarale koni goshini ayefoka adambo Mahamadou Kamara alere okonina Farikolo nyana jebina kuka premier jeu de l'AESI mi yere koni tumika ke anga jamana faba konna la mina Mali Burkina Faso Niger farikolo nyana je ke baga asuya bala jarlen koni nyogon soro nun kera nyogon da banyi ko sebe mina koni a nyina ta yere ambassadeur koni tunye champion du monde flambe AESI jamana konna la ni o ye daba Modibo Keita ni alekala double champion du monde taekwondo la o kofe aleni Cheikh Ahmed El Hassan Sanou ni beko ma Iron Bibini ale Burkina be mi fenekala champion du monde chien woro katugu nyogona femi ka don kafo poa o fana tali ola o kama kulungu anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta ale ni ambassadeur fla koni bisimila kuluba pale konna la mina aye ufu kosobe ka daka femi je ku frère asikila herala ka akunche erela anika fulita anika encouragement ta ka nyeshi uma mi yere konna Iron Bibi ale yere kumara mina ay siriya yere koninke kasangani akakuma yere konna ayira ka foko ale yere koni ni sojara kosobe ko wa ko abayira ka foko ni je fana koni mena chebe ani brodi nyoma sinsi kosobe AESI jamana ni nyonche amafo alaka AESI jamana ubla jalale koni tay alaka AESI sinsi Kasangani syndicat des enseignants privés catholiques du Mali aleka annonci ba koninkeli mina ay ayira kafo ko wakati laba nunu konna wili ka job na sabati ko sobe anga jamana konna la école catholique munu koni benoni o karamo koni tiku ka baro koni ke aketo nyuma konna ku bina fere koni ke kaseka sharia koni boli ukani obekeni ublali kabo ukabara ulula meta gaw ko feno kabini kunu gaw buru ferla krenera munu be yala ka buru koni livrer moto bawla olu we grève mena ke eri biolo vla ani fla wal ma kle sababu yanko kono kasanganu ukani grève koni uye ayira ka foko uka sarawde koni ka do wala nyini ke do fara uka nga kasangani boulangerie tiku yere fana ka fo ye ayira ka foko sara do ya mabo fo shila fo farni mugu songo gele ali ani ka do ka fo bitaji munu koni sa olu fana songo gele ali Tugarange aya foko tare ka sababuya ke Jawando service ale nalendo ni projet kuraye projet mi na be wele ko Dukadi ye projet mi ni abena ke tikennakaw ulu feno banki bena a financement ni ka oke ibe 20% drone sara awo 20% banki yere ba to bela jelen sara ka sojo ka bampe u ka clé dima ika yelema ika sokono so nunu mena ke 2 chambres salon de ni o F3 ye ka daw kulo kan fene ka fo ko to sebo ulu damne na ka ban abena ta kunte juin kalo clé bisaba san ba flani muga ani duru ayo jijade
min ye jawano service ka nin projet kura ye ni o ye du ka di n'a bɛna kɛ ticket nakaw fe a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ jawano service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma jawano service nana tungarange u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko jawano service a ka ni projet kura ye a dabɔlen don tungarange ulu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 jawano service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen ayesi kunnafoniyo kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana gouvernement ale kɔni ONG étrangère dɔw bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la a kɔni ye olu ka waleyaw kɔni kɛli olu jɔ ni wagati in na Burkina Faso jamana o kɔnɔna la ka sanga ni ministre min ɲɛsinnen don administration territoriale ko ɲɛ olu ma o ye a yira k'a fɔ ko ni waleya kɔni ma kɛ dɔ wɛrɛ kama ka sabu kɔni kɛ ni ONG kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kɛ baliya ye ka u ka obligation dɔw yɛrɛ kɔni dafa ni o kɔni bɛ tali kɛ convention d'établissement o document dɔw yɛrɛ kɔni bolonɔbilali o koɲɛw la min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko u kɔni kan ka u ka waleyaw kɔni kɛ Burkina Faso jamana dugukolo o kɔkana o kɔni na o de kɔni kama ONG damadama kɔni bɛ yen nɔ olu ka yamaruyaw kɔni bɔra u bolo min yɛrɛ kɔnɔ u tɛ se ka waleya foyi kɔni ka Burkina Faso jamana o kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ONG mun na o de ye Coalition internationale des chrétiens hommes et femmes d'affaires et décideurs ni a bɛ fɔ o ma ko CICHFD o kɔfɛ Association Don Bartolomeo del Gontio Pro Africa o fana olu ta minɛnu la fo ka taa se Dignity Institute de Noix olu fana ma ni association damadama ninnu kɔni ka yamaruyaw kɔni bɔsira u la ka sabu kɔni kɛ n'u ka fɛn min ye sariya dɔw kɔni dafabaliya ye Baltazar nitikɛ kɔni kɛra ale la kabini octobre kalo tɛmɛnen san 2024 ka sanga ni a ka jadaw carili ye min bɛ taa fɔ video kɛmɛ bɔɲanko la bɔlɔsiraw sanfɛla fɛ jamunu kɔni tun tɛ ja cɛ ɲuman ye min yɛrɛ kɔni kɔfɛ wulikajɔ ani sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin kɔni tugura ale la a yɛrɛ k'a fɔ ko Baltazar a yɛrɛ kɔni nɔ yira fɛn camanba de kɔnɔna minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ furuba wari o yuruguyuruguli o kɔni na a ɲangila fɛn caman na ka d'a kan ka sanga ni verdict a yirala k'a fɔ a bɛna san 8 kɛ kaso la ka sabu kɔni kɛ ni fɛn min ye furuba wari o dunni a bɛ fɔ ma ko détournement de fonds publics o kɔfɛ a bɛna san 4 ani kalo 5 kɛ kaso la ka a sabu kɔni kɛ ni enrichissement illicite kɔni ye wa o kɔfɛ a bɛna san 6 ani tile 1 kɛ kaso la ko sabu kɔni kɛ ni abus de pouvoir ye min na a kɔni ye a ka fanga ta ka a fɔ ko a bɛ o boli mɔgɔw yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa i jɔ fo san 18 kaso la ni a bɛ fɔ ma ko prison ferme wa o kɔfɛ alamandi bina a kan min fana bɛ kasabi bonyana kosɛbɛ a bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyari 1 bɔɲanko yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan a ka ni wari ŋanamuŋanamunen ninnu kasabi bonyana kojugu ka d'a kan ko n'i ye a ta ka lajɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la jamanaden 100 sara la 70 k'i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaw yɛrɛ de kɔnɔna la olu ye fantan de ka taa fɔ ko maa dɔ fɛnɛ ka waleya bɛ tantɔ o kɛra sababu ye ni Baltazar kɔni a yirala k'a fɔ a bɛna san 18 kɛ kaso la aw minnu tun bɛ k'a lajɛ ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na Ala ka juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ k'an si jɔ ka don yɛrɛ ma kɔnɔ